an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔdɔn bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 11 na novembre kalo dɔ bi y'o tile 17 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye laseri fɔlɔ ye an b'a ladɔn k'a fɔ bi y'o tile 11 jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ lakanabali an ka jamana kɔnɔ na o bɛ ka wara ntɛnɛn o fitirira waati tɛmɛnen ka dugu jɛ kunungo tarata la Mɔnibɛbugu Masina kɛrɛfɛ olu ka maire danga dɔ ale fara o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na bi min ye kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛna sigi sen kan ka maa 50 kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kiiri kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Faransi kɛlɛkɛcɛw olu minnu tun bɛ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛsɛli ti olu kɔ de ka dɔn k'a fɔ minɛncɛ daminɛ o ko kɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi Jɛnɛ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Moti marabolo fɛ dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye Maribugu ye kunnafoni tun carila k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni k'o kɛra ka ɲɛsin Maribugu ma ko kunungo ko Mali sɔrɔsiw ye baaraba kɛ o yɔrɔ la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu b'a ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ n'o ye Barkani ye olu ka maa laban ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ Tɛsɛli ci kɔnɔ la ale nana n'u ka tile n'o ye ko nɛgɛ yɛrɛ ye ka n'a di ka dɔn ka fɔ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ Gawo marabolo kɔnɔ na ka n'a d'u ma k'a yira k'a fɔ tiɲɛ la ka kan u ka minɛnw kɔni ni y'olu cɛlen nka u bɛ fɛn min fɔ hali bi Mali u k'u hakili to yɔrɔ in na basigi a bɛ se ka cogo min na ka ɲɛsin fasodenw ma i n'a fɔ fasodenw y'a laɲini cogo min na nin Maliya min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra maa caman ka fɔ la ne nin kɛra sigi bɛna kɛ k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ bi Mali kɛlɛkɛtɛw bɛna yɔrɔ in a kɔlɔsili min bolo ka bolo ka bi na n'a ko ɲɛmaa b'an ka lakanabaw bolo ani kunungo ta dafara bɛna kɛ mun ye maa caman ka fɔ la ko ni fɛɛrɛw sera ka tigɛ a fɔra cogo min na ko k'a bila o sira kan k'a dabali la ko ye Mali tatɔ la basigi minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya fasoden bɛɛ lajɛlen ka kuma y'o ye ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ Mɔnibɛbugu dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Bɛngɔ fitiri tɛmɛnen kɔfɛ ka n'a dugu jɛ kunungo la an b'a ladɔn k'a fɔ olu ka maire danga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Mɔnibɛbugu maire danga ye a tɔgɔ tun ye Moribo jamu ye Jara ye marifati dɔw ale taara bonya nin na fo a ka yɔrɔ la an b'a ladɔn k'a fɔ kunungo dugu jɛra k'a sɔrɔ a fure kɔni a su taara ta ye kunungo ka se ka suguya baaraw kɛ nka bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la sigidalama dɔw ka fɔ la e k'a dɔn ko nin tɛ dɔ yɛrɛ dɛ seereya dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ dogoni ka kuma in fɔ olu dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko kabila kɔnɔna na marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen siga kelen b'a la k'a fɔ bi n'a sɔrɔ ni donsolakaw tɛ an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la ka k'i ka dɔn olu kɔni nɔ t'a ko ye olu yɛrɛ tɛ kɛcogo dan na nka kuma kolomara tɛ dɔ yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen e ka da dɔnbaa ye Masa Ramani ye an ka jamana basigi bɛna sira min fɛ yarabi ala an b'o de fɔ an ka jamana yarabi ala k'a kolosuma n'an bɔra yen Yoroso marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Bura cɛ dɔ min tun ye jagokɛla ye marifatigiw tun y'ale minɛ dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ na a taatɔla dɔgɔjɔ dɔ sen fɛ u y'a minɛ ne ka taa n'a ye nka kunnafoni na i ka dɔn k'a fɔ k'a kɔni bolo bɔra ka na segira ka na maa caman ka fɔ la Yoroso marabolo kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ u n'a laminiw yɛrɛ la k'i ka dɔn yɛrɛwala tigilamɔgɔw kɛlen bɛ k'o yɔrɔ caman k'u daga yɔrɔ bi n'i bɔra so ka ban jɔrɔ dan don i ka dɔn i bɛna segin cogo min na i ka dɔn o ye kamanaganko de ye wa o n'a ɲɔgɔnna caman ka jamana kɔnɔ na bi ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka lakana kɔni k'a bila sen kan ko fasoden caman bɛ yen bi olu dabali bannen bɛ bi jamana in n'a tora nin na a bɛna kɛ cogo jumɛn la an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma na basigi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ o baaraw kɔni ka dɔn k'a fɔ olu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na ka ban o kiiribulon min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kiiriso kɛrɛnkɛrɛnlen don ka se k'o sigi sen kan ko maa 50 ni maa 4 hakɛ olu bɛɛ lajɛlen ka kiiri de bɛna kɛ olu la an ka jamana kɔnɔ na maaba dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ minnu ye jɔyɔrɔbaw kɛ an ka jamana kɔnɔ na u dɔ b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ i Bakari Cogola ye a yirala k'a fɔ ko nin kiiri minnu bɛna daminɛ ka se ka kiiri kɛnɛ bulon ni ka se ka sigi fasodenw ɲɛkɔrɔ jaabi minnu bɛna bɔ a la faso ka sariyaw ka se k'olu labato
Mamunu be ni asuru ye gelata ka nyasi jamana ma ni asuru dungo juga bula walma kata se sebavura daw ka yelema do la walma ka se gata ke ma do ka sere juga sere daw ke e ka do ko nomene nu chama de ba kono nga bele gele bina fete ni ala sono ma ka se ga da faso de unklo ka ni meni nyagali ka se go nyangi ni mi yere ni kana blaga ka tiriti mo yere ka foni ala sono ma ubara ubuna sigi senga ambe femi fo anga jamana kono be kiri ni asuru foto de bele gele ka kule ka fo be jamana ngona na ko kiri kwani ka kwa binye ma chamanga fola ko kiri kwani ka tumbi gata ina fo fangele mari langa chamanga fola ko ni hakila munu talefle neni mblala senga anga jamana kona ka dobe dola mi ka do ka fo kasega dungo juga ni ruru mi no kuma bebe da ka bi ka so kasega fusiro dana anga jamana kona ambe dugo ke jamana imbasi na lafia bina sera fe no bi ka faso ga nyetaye ala ka jamana mblo mene kono nambura yi so fara ale kerefe do franye ngona wuli ga do ke bano e marfati do wi ku tumba fe yere de kasega wuli ga do ke ni kasega yingo ni kamene ukoni ngira soye dozola ka okulu la ku jawni yenche kasege ka do ka fu ukani yakoni ka tu kono ukoni masike ke yoro mi ne so debwe abeka do ka fo sofara ale kere fechoi ane marbu yere manjangwe uli ka do ko ngira dozola ka fe kasege jadi wala tilamo ka hakle ni kasega bali ya saka nbele pratique de ama adama jongo ale ka do ka fo shifina kawu e ka do luka nyemaye kerane ka do ka fo mochi marabulo konana ale banye fanye angalame Sofara marala moti region kono jatige wale moko do ko illa benke o kumba fe ka na du dugu kono ka cieni bake dugu ni ala je ani sofara maja abi sofara ni koroyan fanfe nga unale o ya soro dana masaw ka cedon be eno e donso wi o le donso kon karla nyokona o lu kumbe ka dugu lakana o ye mugu ci nyokona kosebe na mugu ci gana nga mugu jole o ya ye ka fo jatige wale moko ngono o bulla kata o bulto o ka moko flash koni o tora dugu kono nga o ye moko kurundu non fana ye donso ye moko kurundu no o ya seke kata o tara soro kungo kono fana o ye shukile jatige wale moko ye shukile mblay donc o sekela kana o ye jatimine ka o ya soro doso fana chela ma nani koni olu jogina nga joginda berete ni degu yere duguta kabini wati jan kibara kumbe ga foko ko jatigi wale mo ko uba feka dugu inci ka boy bari abu ka strade kan ni kibara serama rela fana nya isi ka alateme ka lasi jiyama ka bo kalama en tout cas ni zone koni ambe mi ni famo fe o ka ke chuku bela jelena parce que zone nu mare bugu nu bebe zone kele ko na ani soyinu angon yame ka foko gouvernement e bombardement do kay mardi do nga jusqu'à présent ni watina ama kibaru jonjon sur la flo bilana nga angon be minni jamana nyimo ko fe di zone nu kono o ka wuli ka jo chaya nu ma wuli ka jo chaya ayoro la jatke wala mo be nyini ka fanga ere sur population kan kujuku ambalo den ka foni tuye adama jongo kanye afura choko minala kana jari wala tilama ukeka fanga soro sigidala mauka o mami mbanda shuni kle nu makumbe yoro chamambe be atikwila ka foi foni jari wala tilama kla tie jamana kle konana ute femme be na be kungorota foga nyesi jamana ma ube kuma shul de fo ka nyesi anga jamana ma yarabi alala kanga jamana bo marfatiki jekulu fen kasega ikado ka fo jamana ngi sagwe ambe dugo ke yarabi alala ka jamana mbo hakla konana hakla munumbe na be dangar ko fo ka nyesa anga jamana ma namburai ambaladan ka fo marebugo kunungo ko jamana la kana ba we wuli ke jokke o yorowla o krofo ko ni la kusbe jamana la kana ba we baraminke da siro makene kai ngauna tabale ko na ko marebu ko ni kama la blade ya saka ne bele pratika da mani wachina marebu ka fe ambal make ba mbolo ne ka ni wachina joni ne to ko yakuba keta ka bo marebu yakuba keta marebu datura amena aye kuna foni da usoro kunungo ko marebu bilama ko wuli ke do bakera ka nyesi marebu ma la kana ko nana ako kera tugodi marebu ko ni madele alkumu ay muguci yaw kanne si sergalate fo su witerima anwon halisan te ko dugu tasago moti na moti boya ko wuli ke do kera ka nyesi ye marabulo ma anyo ye sebenu na ka ira ka fogo kunu ko malila kana ba wuli ke do bake o yoro la ino ni o ye ka avion mbo ka ta baraw kay o ko kera tugodi o ya avion mbo kunu ngon se ma se ka dugu sago ka se avion baraka yorda alkumu la dafa avion balaya fitiri ko ni silero mi ay mugu da do fo su witeri intala ko be weli usi yoro ka fu be an mugu la ugu ija kana mo no fa kala guer la an mo moy daga ko mo bon dal ban ni daga bolon dal abi baraka so ko mami usu yere ako kala mo ci er fla ko ndoni mo ci la kala ko ajira ko daga mo bon dal le opma avion itali minke no avion ko munu zalo o makaswe daga o machi ga bo aw dala yiwa nan way na fa baga ayin galon dige sabu amambal mo ci la tan me e bali mo ci la be do fa ina fa baga yawa wuli ko do ko ni mo ci ngwe ni mo ci ma jodu Marabugu mina na kalo nani ni ko yal mambe domine ko bi
ebe maribugu dugu kono e maribugu yere ma tsega bo maribugu alibi ma tsega do alibi lera ci me maribugu dugu kono ndita rosi mo tsega do mo tsega bo bana bato be o desene be fura kubula bana ko dese fana be kunu nana kana deno do di carton wulula ñu gile do yere mo koron page la do mo koron page kila mate mo kan o gele kon bon kan ko sobe siratin fana ko bo o de men nana chogodi de men nana panguru fe ka blaga jiga para fe wula de enfant ka kerali kanu sengeri kono na o kele wakati si seri bugale on yi mugu damina fo su witeri ni mo ngo marbu labla wuti wanti marbu yang wuti marbu kai on woni dugu kono ya marbu bambulu su abambulu kiles ni nene na mi si samu ne kan ni nene na akan wande ko fukan sandan marbu datule rame domene ko bi adatule bi se wati joli kundama akano nan temena anduna kalu duru yerla saga sira ko ni segal libre siyo on ni ana tega dugu da sabu o ko ba gira yor ko ni libre de marbu nyana dugu ba ko minere ka bo marabulo la awere fe munde la okera wel la kana dalade ni la kana tigla mo na to no yin faso den doy mo jugu ya ma dugu demne an yi wele da halaka di fu da ko ya kalo saba kalo nani fu kalo nani ke nan do duru nanna harbi on go bulama go bulama ko ba jira ti faso den doy surati gon nale ay jaran ko ni adde namma on yerbi do ka simiye suni kile dungo da mi do kanye an go maliko ni inshallah wa bisma mi tegoro ko mi dunu ko mo ko nga an go ni masuna ko da mo jugu ko ba mo faso fe kan kana ka so on be suratu bolo ni kelona an go ni mire ko na halbi suratu ko mo fara malika ni no te ko ni sira mo ngam sura mi bolola sira mi nani ko ko dugu de be juro ani balungu bana bato udde bato ulu fara mo nyonga mamin de te be ni ko mo yomine ulisa dolo yere te do ga daga jigilendo e bita dolo wari mun kana adega mo goma ni min bana na furati nga sanga kala to ko to te dugu ni fuetia udde de bon nga on mo ko fanga en nasra sanga dele chuko chuko na la shini so mo junai yala ni mi se ga lafiya no te ko ni akan mo gele ba on woni boloya an ti fo ko kala ma do ngol datu le mandala traba bandala do ngol ngabo mi fo atini anaka kedum ku ji ja hali sini na won dabi ke bandala ci mina an won ngol lenginina ka fo kala nani dugumi datu fani ko fo kala duru sela dugumi datu fana bi jemana kanya fana bi jene abi sofar abi shewara bi moti ka wele daga desa har do dakale mandala huma kamala ko fanga ko la da ambala ka fo ni tue maribuka ka yakuba keita kanye ni e bire ngali de kunungo tarata ko wulige do kera kanya sunga yoro ma basiki kama ale ga jabe tuine ambe dugo ke jamana imbasi minanda ba kuma la yarabi ala alaka kolusuma ko do mara nun kona la jamana ikasega kolusuma nambura ye kai marabulo kona na mi uluka lakana bonda ye kana nana polisi laka ulu ye wulige daga ku tega da ma kono do bonyango ka soe ke kodu kala utundo ulu munu me ni asoro kasega mau kani kasunati ka mau nyina ni marafai kata bengana wala takanyasi banku ma keka do ku tunye ubara udi umnene ko fe kay ko komisari ale ba nyefonye angalame yo warchama nta nga yimo ulu ye ka fanka chiro bela jelenke mo ni ke wale kijunke ka seka mine jona o du sajede 22h wati ni kuna fundo soro ka fo sigana mo do wenu abe sodo kono kayndi ni équipe de blakata ye chemine ana nane anya nyiniga ay war mbo ni bisamisi tugolala anana kana fanye ko chenera mo mun sajala bangi atake ale bula ani war mi sura bulu wari nyere ale nioro de kele ka tlanike o fonna de la sisa ye bangi atake chugomna ani mo mun jera ka bangi atake ko sara ba wuto fanye wuto fola flyer kumbe kayano shukele ngamo ye brigade recherche mo tegada mo flaka kana nuye nkele ka wulu fana introduire ye marfa dogo yoro mina yo yoro famu ko ye marfa dogo jamu ko fe ko kuludo wenu ko marfa mun dogo lembe ani mission constitué o shukele rebela gele 4h du matin wulu tarakata marfa mun fe jamu kuludo do on marfa mun kunyi marfa wolon vlade abe PMD pistolet mitrailleur chargeur kunyi chargeur chevien bon ani tabulu be kufla mundo kungola kunyenimbo ulfana chaman kumbala o kofe feminye chani groupe toye ka téléphone mundo bolo nkele ka bulu exploiter nyaye flabe bon rodu kono deja kele bo fosegu comme baraka sekatelia commissaire de Bamako 15 arrondissement ani ni mo wele aka se kan deme jona ami se kan tegedan uduka chomina wale ka chisri na ka fenka mo ansara kan tegeda mo flamu be Bamako ale commissaire kelen ka chisri kama tuguni min kumbe segu o fana minana segu police fe u ka groupe ye mo ko ntonde on ka sesele minira nu yere ka interrogatoire minira mo kelen be no o de ka informateur ale re sadola kay e baraka mirila ye rendez-vous du nyoma sadola
dugu kɔfɛ mɔgɔw kɔni o groupe tɔ bɛ wele o ɲɔgɔn sɔrɔ yen tilalen waati min na 15h30 an ka fintigila ka mun kun bɛ yen nɔ pour que ka ban lakana o ye mugu ci wulila ka wuli jogi kelen yɛrɛ nin tɔɔrɔ la kojugukɛla minnu dɔw dɔnna banque kɔnɔna na sisan wari min kun bɛ kɛsi kɔnɔ yen nɔ u y'o wari bɛɛ cɛ u ye $20,000 ko de ta kɛsi kɔnɔ u tilala tuguni k'u bɛ taa ka taa kɔfurufɔriw yɔrɔ min na k'u bɛ taa ka taa yen dayɛlɛ o y'a sɔrɔ sɔgɔlen don nin tiɲɛni o bɔra sisan. An balodan k'a fɔ ni tun ye Kayi commissaire Salimu Sise ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na u ye maa minnu minɛ n'a hakili b'a la ma mɛn fɔlɔ banki dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o da kɛrɛ la o maraw kɔnɔ la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ma dogo ma la o de kɔrɔfɔw senfɛ k'u ye wulikajɔ ka tɛgɛ da ninnu kan an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen ala ka fura b'a kelen bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma u bɛ se ka minɛ cogo min na k'u bila sariya ka bolo kan jamana in k'a bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ n'a gɛlɛyaba kɔni su ni tile o kumaw bɛ sen na yali fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ bi ka ɲɛsin ɲɔnɔ ale yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana na ani gɛlɛya minnu bɛ ɲɔnɔ ka dɔ bɛ nin waati ale b'an bolo nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ an balimakɛ bɛ min. Ne bɛ ɲɔnɔ mara la ne bɛ commune Mariko la Ablaye da bɛ anw fɛ bi fankeyi ne b'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ u kɛra malosɛnɛ o kɛra ɲɔsɛnɛ ye o an k'an jigi kɛlɛ in na fɛn tɛ an ka kɛlɛ ye bi an ka sɛnɛkɛla min bɛ ka faga baganmarala min bɛ ka faga mɔnikɛla min bɛ ka faga muso caman de bɛ yen min yɛrɛ filatɔ ye bi ka sabu kɛ kɛlɛ ye anw ye sɛnɛkɛlaw de ye kule bɔra faamaw ye ka dɛsɛ faama m'u kɔfilɛ anw na ni faama m'u kɔfilɛ anw na Ablaye mun kan ka mun kɛ an k'an yɛrɛ ɲini Ablaye ni kɛlɛ in t'anw ka kɛlɛ ye Ablaye an ka sɛnɛkɛlaw bɛ ka fa su ni tile Ablaye an bɛ ala de deli ma an ka yɛrɛ sabu o sabu b'a ban an ka ban n'u hakilila ye an ka marifaw bila dodo ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ su ni tile dɔw bɛ denw bara ka faga kɛlɛmasa dɔ tun bɛ yen gouvernement kun bɛ n'o tun ye Surakajɛgɛ Kulubali ye a ko ale yɛrɛ Surakajɛgɛ n'ale fara ale bɛ don marifa kɔnɔ k'a da kisɛ t'ale sɔrɔ mais walidenw de b'ale bolo ni hadamaden sata cayara hadamaden hali yɛrɛ kɛra cɛ i bɛ sabali yɛrɛ caman b'u donso la kisɛ t'u minɛ an b'u dɔn mais u ka sabali u ka marifaw bila u ka bɛn ɲini mɔgɔ ka se ka baara kan n'o tɛ sata cayara kojugu dɔw de b'a mɛn ko dɔ ka foro jenina e yɛrɛ ye sɛnɛkɛla ye an ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ an ka k'i yɛrɛ ye ni tora kɛra sɛnɛkɛla kelen na komi a kɛra bɛɛ lajɛlen de bɛɛ k'a ta ni kungo ye sini yɛrɛ ta mina ka cogo i b'o dɔn an ka jɛ an ka hakilila ɲuman di ɲɔgɔn ma fɛn min ka cogo an k'o fura ɲini. mun de la gɛlɛya in sen tɛ ka ban. Ablaye gɛlɛya a tɛ se ka ban puisque faamaden tɛ ka faga sɛnɛkɛladenw de bɛ ka faga parce que olu ye faamadenw ye n'a sɔrɔ bi ko commandant dɔ fagalen don ou bien président dɔ fagalen ou bien ministre dɔ fagalen don Ablaye ɲɔgɔn ma sɔrɔ kuma dɔ fɔra sa anw sɛnɛkɛlaw de bɛ ka faga faama tɛ ka faga den tɛ ka faga anw sɛnɛkɛlaw anw kan ka mun kɛ k'a minɛ ɲɔnɔ ka taa bila masinɛ anw kan ka hakili de kɛ ka baara kɛ fɛn b'a ka kan na ni anw bilalen don k'anw ka kɛlɛ anw bɛ se ka kɛlɛ kɛ anw ye sɛnɛkɛlaw de ye anw de bɛ ka faga su ani tile faamadenw bɛ olu tɛ ka faga donc anw bɛ k'an jɔ faamaw ka kɛlɛkɛyɔrɔ de la an ka sira bila an ka marifa bila an ka yɛrɛ ɲini an k'an ka baara kɛ kɛlɛ ka to kɛlɛkɛlaw bolo k'u ka kɛlɛ kɛ a kun fɔra ko sigikafɔ bɛna kɛ Faransi y'o bali Faransi tɛna se ka anw lakana Mali armée tɛna se ka anw lakana donc hakilila min b'anw na bi anw bɛ fɛ marifaw ka jɔ anw ka taa sigikafɔ ɲini pour que anw ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ anw bɛ ka faga su ni tile ni Faransi ma sɔn o ma Ablaye anw bɛ bɛn ka kɛ o kɛra wajibi ye o fagali cayara kojugu denmisɛnnin falatɔ cayala fɛn t'an bolo malo bɛ ka jeni su ani tile Ablaye n'anw ma sigikafɔ ɲini Ablaye a tɛ ka mɔgɔ foyi la a bɛ k'anw de la hali Ablaye yɔrɔ min na sisan facture b'a ka tila kɔlɔndugu kɔnɔ office fɛ f'an ka jisɔngɔw sara malo bɛ ka jeni fɛn tɛ ka foyi la dɛ mɔgɔ bɛ ka faga fɛn tɛ ka foyi la dɛ ko facture bɔra ko an ka facture minɛ ko an ka taa jisɔngɔ sara 31 mars o y'a délai ye mais fagali bɛ ka kɛ mais ne hakili la diɲɛ kojugu foyi tɛ min fagali bɔ mais Mali faama taara ka kɔfilɛ o la dɛ sɛnɛkɛla ka kan ka mun midi i yɛrɛ ɲini Ablaye Mali ma deli ka tiɲɛ ka se nin hakɛ in na fɔlɔ sɔrɔsiw ye nani min kɛ an content na ko sisan kɔni jamanaden bɛɛ lajɛlen bila lafiya an bɛna don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais an y'a sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ politique fanga fisara ni fanga in ye fanga in kɔni a nimisara kɛli yɛrɛ la nimisara fɔli la nimisara tali la an ye ŋaniya o ŋaniya ta baara yɛrɛ ma se ka kɛ o ye fiyewu parce que nin ma deli ka don Mali yɛrɛ kɔnɔ fiyewu kɛlɛ kɔni bɛ yen an b'o dɔn mais ka fanga bonya ta ko mɔgɔw sigiyɔrɔ bila Ablaye a ma deli ka kɛ fɔlɔ su ni tile dɔ b'a ka sigiyɔrɔ bila Ablaye ni ko ser'o ma i b'i yɛrɛ ɲini. gɛlɛya minnu b'a bɛ ka fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko hali ma tiɲɛ yɛrɛ de don a bɛ ka fɔ cogo min na k'a bɛ ka kɛ ten wa. parce que komi ale ka mɔgɔ mɛ sa o a ba ma sa a fa ma sa a suma mɛ sa a t'a dɔn mɔgɔ b'o kalo tigɛ wa diɲɛ bɛɛ kɔni sigilen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o n'i ye kalo tigɛ a bɛ bɔ k'a dɛn tigɛ o yɔrɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la ɲɔgɔn bɛ cogo min na bi bɛɛ b'o dɔn ni mɔgɔ kan ka hami yɔrɔ bi mɔgɔ kan ka hami ɲɔgɔn ye bi sira dɔw bɛ yɛrɛ tɛ sɔn ka bɔ a fɛ hali ni ala ye sira tɛ sɔn ka bɔ a fɛ. dɔw bɛ to ka weleli kɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ ɲɔnɔnka ye ko gɛlɛya foyi tɛ ɲɔnɔ e bɛ jaabi jumɛn dɔw la. ayi olu tɛ ɲɔnɔnka ye dɔw b'u hakilila di k'olu ye ɲɔnɔnka ye olu tɛ ɲɔnɔnka ye ne min filɛ nin ye ne ye ɲɔnɔnka de ye maa i faso bɛ cogo min na i b'o de dɔn ɲɔnɔnka tɛ u bɛ nin fɔ réseaux sociaux kan dɔrɔn ka sabotage kɛ i fa ma sa i ba ma sa Ablaye n'i ye fɔli gɛngɛ mɔgɔ min sɛnɛkɛ kɔnɔna na a n'a gɛngɛ ma min kunkolo cɛmancɛ la u filala min tɛ ka jugu an k'o lajɛ bɛn min tɛ ka kunkolo cɛmancɛ la o de ka jugu wa fɔli b'anw kunkolo cɛmancɛ de la bi ɲɔnɔnkaw tɛ fasodenjugu don fasodenjugu bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ u wari de minɛ faamaw bolo dɔrɔn pour que ka ɲɔnɔn saboter dɔrɔn k'a fɔ ko olu de ye ɲɔnɔnkaw ye ɲɔnɔnkaw tɛ bi ɲɔnɔnkaw tɛ sini wari minɛ don faamaw fɛ pour que u k'olu kɔ jɛ an kɔni t'u tanu an t'u tanu bi an t'u tanu sini fagali b'a ka kɛ su ni tile ɲɛjugu ɲɛ ɲuman i bɛ mɔgɔ fa k'a don bɔrɛ kɔnɔ i b'a fili anw de y'u y'a ɲɛna ɲɛ ni dɔn ka jeli ka ye minnu b'a fɔ ɲɔnɔnkaw tɛ o n'u filɛ ka mɔgɔ fa don o don u tɛ se nin kuma ma mais n'an bɛ taa lamisi o
abla ni dozo sira bila bi u do fo Bamako ne ba fo dozo ka finu bila ko marfo bila ku yere nyini o nakara mi mali de aban be labo dozo sege abana ambe dugo ke yarabi ala kana si geleya nima geleya mi be nasoro ni bu kunda anga jamana capital ka ame femi fo abiga foto mina kuma tetinde uka wulika jokke ali bika cheseke jamana mi be na general mi ni kana chana kai anga generalu be mini na furabi mi anga jamana kuni korodo ala kayina no Musa Traoré atuyen kanuni mbara isen fe ngumeta boroka fe ako general kele joro jamana kona na dasru chama masura sia hukumu kona na niko lakalanye ka klaka ebe anga general ba munu be jamana kona jamana munu blaka ta kalanja unke uka fere betiga alibi anga faranyonga ku tega de nyoma anga jamana be sega bobola chomina note jamana inkona na chama mi sigi mi dali ko de foyi e ka radio ni kerefe pma men kade ka fo walma ki sigile to e muso kerefe ka fo ko ne do kasoro e bi andamade ambe femi fo chien do anyere bi adenga amba do de tasuma ba na shuni clé jamana ifan be fe ame mu fe basigi de ni mbe ku note ka fo ko bi ave damate de fere de katike mana pma men be na sura be na ni fonyela fanga ye olu de be sega fenjaman ke jamana konana kasoro usigi ndaka ka fo ko politique mo binu bala la dondo la we fonyela fanga daba ku fonyela fanga yere ni nafa bala foto de bebolo o tedere nuwe sera munu taw konena matina segu waje jamana de umbe jenaye jamana de usome sango franya la fanga mima ka foku bu fe wa ketala no e mautu mesura sela ka ufe kosobe haklaula uka uliga doke tekere foka fa amba ufe amba anta ufe amba ufe achama anya foto komena ubu negendi aisra jurula jamana imbilama uka lakana sabati no kera faso de belegele bi do wala ka fo kera da fa alisa mo be nyoso lawo abe ni sange atake ngani lakana membe ni faso de bebo no fe no sabatira faso de bebi jeka fo nunu yere ukana bwangu na ble unani malikera tanga ka maudo kasola tiendo mona ke lakana miye ebe made nyene mado kasola munu shube wala mako malikura bena jo o malikura joli kasoro akanga jo faso de munu yo famba belegele bi ka kasarani na we ko baide uka ulike joka keninde mbe ame femi fuye kuna fona ni ndorande do jamana ukabla basigi ni lakana mene kono no kera tope te mangata sui amba yinu fali bi uka ulike doke o chesri mi no kuma be faso de bedda bi ni faso de be ka klono yi ka fo senate ka jamana mi konena ali yanga premier ministre ka pmaula me aba fa ko jamana konena ko senekela baga mala monikela be folo senekela de la o senekela o desembe ka seneke we de balwango de ala ka clean mandama ambe femi fo ante dore no fe basi ko ala ka jamana kolusuma na mbura yi ni mbara munu be ka kebe mali yera bilama ba tuma be yera do lube maliko ka se ku ta fo la tiendo be de fanga yi nga be nyono mara yera la munganga kebi kaika fe Mamadou Traoré ni bele kama ko Maduja kabo kaindi aleba hakla de bibi na nyonga ukanga munde keni manu senfe kaseka nyesi fama ma wuli jola Mamadou Traoré ni be kama Maduja anga la meka bo kaindi men maligo anga nyeko anga de malla ko mole ngo famo kana mo Traoré o kiele anga examulta president na be sigi jamana ko ne batoro mo ko de amandi itafe mena sigili jamana lafia ibe kafe jakya hal ni ma kafe ebina lafia jamana kono me president mana ko jayi tugu na sigili man na fanya jamana kono a sigili man na fami yebo fo korota ki tafe malian ti zewrila maliya be se mina anga kartay ni foko de bo malikula anga kartay ni ore malike tiendo gelame malikono bi dogo Afrika suru nyono nani mali fambe alla fara ko tlali ga boli tani nyoy men na fara ko mo de be soro nyono ndugu kono olu de bi bo ka jamal labo ka fo kay ci anga tradition deme ko saba ale ka soro eni dugu do ce kilo duru kilo tan gele be jiti soro ka me dumiti soro ka do sayabu lu ko bolo be ka ce ko molo be ka ce e dalen do kungo ma se e ma folo asiri mo ere ni famia balate e be tla ka bode ke be mo labo ka fo ko anga tradition anga soutenir adonata ka jamal labo ka ministry kumbe ka fo ministry ko fo itanga yorola ka soro ali be ka kuma we ni ala ci de jete ke bato be ka fo ni horonya ba to la nyono ka kanga boka ministry kumbe ni jamaa biwa ministry mi ma se ka gelata ka bo nyono sergili kono nyono nga ko ministry tumere kanga ka ministry ti do anga dugu kono mo ministry kunno na ka mission a kele mo ko dama dama ni kana loje gola me dugu de unka anga ta dogo firi anga ta le gele me dugu de unka anga ta kurumari anga ta farabu anga ta le gele me dugu de unka akanga bla ministry nyola mais ministry mi me buma ko bela bo no fe wori gele boke mobili joli le kati yere gira mo la ko bino mo foka mi ko bino mo foka imatani molo imatani bolo foka wor blakatani mo ma minu mi se ka jamal la bo ki kumbe ka foko no wabe jamana kono yana nga jigi famo la nga jigo lu fana na re maliko temena kono wala men nama mo ko de dabla maliko no de malikene ka ablay ku walifo ka fo aga faso jola ani aka kuna kon dili tienka ani tlene nya ni islamia ni horonya ka
Ambaloren ka fo ni tu Mamadou Traoré ka bo Kaindi Beko Madujan ambe dugo ka jamana imbasi na lafia ala ka famale go nyanda manga jamana ka seka bla basiki ni kolosma o mene kono na mbora e kolokani ka ufi ko daga firila do ana ka lega daga koni o ba feke ka kasara ye ko so ke man munu daga mi abulu ulu chama ngone be do kirikara kuna funu yere la ka do ko do e kasara sura sin fere ya saka ni peratika da masri kulbale nyi ngali ka musushira dola ni asuri kone anga ni sri kulbale angulame so maram kono am kono ay kuna fon sura ko daga firla do daga firi kolokani suku konna na kai kasara se madoma ako kara tugudi ambe daga sam sura bani se akacha ada sam muhammad daga sam sura bani se ay daga saraba do festival amasira do araba yete bo alamta mera cheni ngadin koni yake mona kami bo sufe ono bolni fono wede na tumu wonanka ise na kusere do ishiye flaka Dr. Sula do ishiye salate kuni yere ne cheni ndoni soni sagara bango santani nani ko lu degno tarab mako suko era bolala antere flado benno muso flade fene a de sangata baya dituma do era de sara ala ana era ne ko samo wolo flanchene pe oni no wolo fla katete bu babulo ben silina dere ta flasene be mune anno koni ko usadoni ko kan skema no taro te to fla o tarab mako on doronte ali kursu kono na aisha ni fene kin ne ra sigren flende mundo yanno ni cheni ndem so tarab bamalo anna sira tika fiyel wara ko ni wara ko ni bala amma sira nyedo polo de jabaro no sai ade ko la yedo ali sunyan ke ala deli ala ka tika bunu de bunu ndane kele ara ka kolashila wala ay amerika ke mun an woni ya miri do de fora ko ka feno de taka de yel an yara ko ni de miri ndera de ya ko so moro ba se nde hala fa se do de bima no ma mine esuma no mine ndo o so fili ma dan so de sa ta yelo mu ka na kan ni yo na ma de dan so Zoro ay dongo ni ata dabwa samu nera ko san mirila wodi furako ko fende ka digen ya yira ga fo ko mado nin turala yalma mado le nin turala do fera on kere ta milite ala kaloka ne ma bonga so da be ndi korolo ganes lelu ko mo fera on kere ta am ko ni ko mo ro ni turala me ne ma hado tege tege ka halin lo te sa ko me kwa nda de ko mo lo te sa hali ko ko ka fera ko lana do fera bu sikono daga firla rabla halal nena daga firla hera kunda kalama awla kun bana atara ko kele rai wo ka ko ay de yari ni to ya shaka ay rak mo kan ni ko dun ko rajo mu ay rak ga ni ni ke ko ala du sa ji ay de ko kuma ko ne ra do na fa no lu ko ako musu ya ni ta fa ko daga ko kibaro mi na du ko ke ko do ke da ko ka su ko no ani ke da ke do ra mo mo fa ko ya da ya mu ko ma fa ni ko lu fa ya na akulila ko ka ya na ka le da ko mu yo no ma de ka ni so ni ta ni ko du ni fere lo yo ko du ni ko lo shi ka ko si ko sere ambaloren ka foni tuye kone kanye siri kulbale nyingali kala ka bokolo kane afura choko nambe dugo ke ya rabbi ala femimba la masara mani di badon ala ka ko dangene maya mamunu be ni ya surulu banane mbe ala ka bele ile manguli nasoro ma nito mala ina foya foto ko ko tikanga tabulu ale re ume nasoro ma nito mbala ya rabbi ala ka bada bada no ko tikila mawi namburai ambaloren ka fo anga sekoni dongo demsena ka dotumbe na be ko Dr. Kebe ni asro alere u ba fama ko derkep ayre atoy Amadou Kebe u kama ko derkep o yu ka kan a fotola ale tumene nembe ka do ka fokabita faso de unyena ja o senfe akra menena kalo sabaniko u kofe ko bolo bora kanande nendo ambara ka fana na tomaktu anga jamana lakana ba munumbe ulu dagaro na yonye u ma flatundo ku yeseka seka luta ka nyesa makaye fentu nina ambala na ka fo kofe ubi kaso ne ka seka bolo bwakana mi aka manje ni asoro Amadou Togoye ale ba nyefo barami na surakira anga irelame ay kuna fuli jonjon soro sensen soro ka fo ku nyuman dona Tombouctou fitiri wati mo tara amine bamanchi numbolo ka sena Tombouctou marala aya klenu ye kan kono ku bla commandant
de zone ka bolo kan. O commandant de zone ka bolo sisan olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli in kelen kɔ u y'a dɔn ko foyi t'u ni na u y'u bisimila ka dumuni d'u ma. Maa ninnu bɛ fɛ ka a bila an kunna de ko an tɛ se ka an sen da yɔrɔw kan k'a sɔrɔ fɛn ma s'i ma wa u kan ka se ka an lakana ko ɲuman na. Wa culture ye base de ye, base mun ni a kan ka kɔrɔtan hali bi an ka mɔgɔw fɛ u m'a faamu hali bi a ko in bɛ anw bolo cogo min na wa k'u cɛsiri u k'o fan fɛ walasa sini hali ni maa wɛrɛ minɛna mun tɛ Amadu Kebe ye a ka ko ka se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma se nin ma. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala kana maa yɛrɛ minɛ sango ka taa se ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ na an mago bɛ basigi min na Ala k'an ka jamana ta o sira kan n'an bɔra ye PS yelen kura olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ne ka se ka kɛnɛba dɔ sigi bi u kan ka mun de kɛ jamana in kɔnɔ na basigi lafiya an ka jamana kɔnɔ na mun de kan ka kɛ o kɛra fara ɲɔgɔn ba ye a kɛnɛ kan min ye Yɛnkɔrɔ ye Samake ale min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye ale kuma min fɔ a filɛ. An bɛ ministre de la refondation fo ni hakilina ɲuman na u ye wulili mun kɛ ka na se an fɛ yen PSP ka jabala la o diyara an ye kosɛbɛ wa an ye kunbɛnni mun daw kan an ka musow ni an terilakaw an bɛɛ lajɛlen an bɔra ka na an ni ministre ka hakilina falen kɛ mais o hakilina falen kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ sigayɔrɔ fɛn fɛn bɛ an na refondation ko in na sigayɔrɔ fɛn fɛn b'an na transition ko in na an y'a fɔ an k'o bɛɛ to kɛrɛfɛ an ka wuli an ka ɲɔgɔn faamu ministre nana a ye hakilina mun yira an na refondation ko la a ye welekan min bila anw ma refondation ko ni assise ko la an y'a faamu an ye a yira la k'a fɔ a bɛ se ka hakili latigɛ k'a fɔ anw sigilen b'a kan wa an ye labɛnw sabati an yɛrɛ ye yan fɔlɔ ka hakilinaw sigi sen kan hakilina mun ni an bɛ o yira kominiw kɔnɔ ni an b'o yira cercle kɔnɔ n'an b'a fɛ o hakilinaw fana ka se ka yira nationalement o hakilina ninnu yɛrɛ senkɔrɔma tintina sɛbɛn mun bɛ yen ni olu labɛnna kaban ministre nana ka na o dɔ di anw yɛrɛ ma donc an b'o kalan k'o fara an ka hakilinaw kan. An balana k'a fɔ Yɛnkɔrɔ ye Samake ni tun ye ale kan ye ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni daba kuma la n'o ye ka se ka yɛlɛma don jamana jɔli ni wulikajɔw la ka ɲɛsin faso ma n'i y'a sɔrɔ o ye Ikasa Mayiga ye ale yɛrɛ min bɛ n'ale kun taara bɔ u fɛ kɛnɛ kan ministre yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira an ka Ikasa Mayiga an ka lamɛn. An nisɔndiyalenba de don k'a fɔ ko politique jɛkulu min ye PACP a ye an bisimila u jabala la ka sira d'an ma an ka se ka kuma refondation kunkanko kan refondation ti dɔwɛrɛ ye Mali kura jɔli tasira an nana ɲɛfɔli kɛ mais an y'a sɔrɔ mɔgɔ labɛnnenw de tun bi yan o ye min yira an na kɔrɔlen Mali jɔli sira la kalanso ko la dɔgɔtɔrɔso ko la a n'a minɛnw ani fana ka fɛɛrɛ tigɛ denmisɛnninw ye u bɛ taa dɔ fara u hakili kan cogo min na kalanko sira fɛ u y'o caman kɛ an y'a ye a cɛrila Mali fan bɛɛ fɛ an nana a mɔgɔ labɛnnenw de sɔrɔ yan k'a fɔ ko fɛn o fɛn Mali kurako olu bɛ a sira kan déjà u ye labɛnw yɛrɛ kɛ u ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka fɛɛrɛw tigɛ pour que bɛɛ k'i hakili ɲɛsin o ma pour que a baara ka se ka nɔgɔya malidenw bɛɛ bolo donc an ye u fo o la k'a fɔ ko hali bi u ka an dɛmɛ an gouvernement dɔrɔn tɛ dɛ an maliyɛnw bɛɛ minnu bɛ kɔnɔna na ni kɔ kan bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka nin se a dan na k'a fɔ ko an bɛna min bila an denw na mɔdenw ye a ka kɛ ko jɔlen ye o de ye Mali kurako ye n b'a miiri PACP kɔni ale y'a sɛbɛ don a ma déjà n bɛ u fo o la. An balana k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya n'o ye kɔrɔfɔ bɛɛ k'u ye Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an ka ministre ɲɛmakɔrɔ Musa Mara k'a dɔn k'a fɔ Sénégali k'u ye wulikajɔ kɛ ka se ka jɔnjɔn d'ale ma n'i y'a sɔrɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ jɔn b'o fɔcogo la diplôme ka se k'o d'a ma ka yira k'a fɔ tiɲɛna la k'a bɛ baara min na a ka cɛsiri ka fo la Musa Mara b'a ka nisɔndiya yira an ka lamɛn. Sénégal tɔn dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko club modèle olu y'a laɲini ka jɔnjɔn min di an ma u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kalo damadɔ an kan u ye ɲinini kɛ o ka sɔrɔ ka an wele k'a f'u an ye ko u bɛ fɛ ka jɔnjɔn di an ma bawo u ye an tɛmɛnen sira minnu fɛ a bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye Afrique denmisɛnw bɛɛ ma a bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye Afrique ɲɛmaaw bɛɛ ma u y'an tɛmɛtɔ ye sira fɔlɔ min fɛ u ye dɔɔni min banna an b'a tila an ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnni sira kan ne ye livre 8 ɲɔgɔn sɛbɛn a livre dɔw bɛ Afrique ka ɲɛtaa kan a bɛ denmisɛnw dɛmɛ ni sira kan maa min bɛ dɔɔni tila i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye maa ye maa min kan ka bila misali ɲuman minan kɔnɔ u ko k'u ye mun wɛrɛ ye an na ko yanni an ka don politiki sira kan an ye maaw dɛmɛ
k'an to politiki kɔnɔna la an ye maaw dɛmɛ hali an bɔlen ɲɛmayaw la an bɛ ka maaw dɛmɛ don o don an seko n'an damayira la o dɛmɛ ninnu fɛnɛ u y'a ye a musakaw bɛ bɔ an yɛrɛ kun a musakaw bɛ bɔ an dɛmɛbagaw fɛnɛ kun a si kɔni tɛ bɔ jamana faaba kɔnɔna la o ye misali ɲuman ye u bɛ fɛ ka min fɛnɛ yira u ko k'u ye mun wɛrɛ ye anw ka boli ani an ka taama caman bɛ Afiriki kɔnɔna la an ka kumaw ani an ka waleyaw sira do ka Afiriki jamanaw sɔgɔ ɲɔgɔn na ani ka Afirikɛnw kɛ ɲɔgɔn dɔ ye ko o fana ye dilanni waleya ye dilanni waleya min a diyar'u ye ka jɔnjɔn di an ma o kama an nana kɛnɛ in kan kɔni Senegal ɲɛmaaw bɛ yen minisiriw bɛ yen députéw bɛ yen finitigiw bɛ yen ONGw ni associationw bɛ yen jamana caman yɛrɛ fana mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan u ye jɔnjɔn di an ma anw b'a minɛ komi ka an encourager an ka baara la an bɛ sira o sira kan inchallah an bɛ continuer o sira kan k'an ka duguw dɛmɛ k'an ka jamanaw dɛmɛ ka farafina yɛrɛ fana bɛɛ dɛmɛ. An balana k'a fɔ Musa Mara nin tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na ni bɛɛ timinandiya ka kɛta la a kana kɛ su kɔfɛ ka jagajala ka fifa ka sɔrɔ a banabatɔlama e tun bɛ se ka tobi ka naji d'a ma mago bɛ mun na yan sɔni a kɛ karisa talen kɔ tun bɛ se na e ka fo a la tan ni bɛɛ lajɛlen kana bila k'i su dɔya kɔnɔ o y'a kunba de ala ka hakili ɲuman ma ni min kɛra ala ka kɛ nafa sɔrɔ sira da ye ka kɛ ka maa wɛrɛw timinanja ka se ka ni ɲɔgɔn kɛ an ka jamana walima jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka ɲɛsin maa cɛ sirilenw ma n'an bɔra ye Bɛlɛdugu olu fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ ka fɔ u bɛ laɲini kɛ ka ɲɛsin fanga ma ko a fɔra yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'u ka pɔrɔsɛti ye k'o sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la ka se k'o bɔ yen n'o ye nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin Bɛlɛdugu ma bi ka tila ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la tiɲɛ la ka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen Bɛlɛdugu mara ye u b'a fɛ a ka to a cogo la o kɛra fara ɲɔgɔn kan u ni kunnafonidilaw cɛ a kumatigi tun ye maa min ye Sunkalo Jara ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. signé ka porsegi ka ngania ka sigi nous sommes anye mamunu mesisa ba ira ka fo porsegi ni atunga nene nous sommes commune avec à délocaliser ça katasa donc abebele du chendu manya ngania alors ka ni conférence de presse ni ke ka ni jonjonge ka ni si famuma décret muntara ya abrochira wa ube kundu batu ni délocalisation jatimna na ka bon so bulu katana ismadi ni la so anye no forum ke anye ngania uta ka ni si famala ka anye lettre sebe ministre mun concerné do no ministre des transports anye lettre sebe ka ni si ka jira ka fo bon en tout cas fait ka ko famu folo ka ni donc do na tawla ni aye boda dama ngasi dalu man fait ka foyer ko intulla no sum gambo foyer ma ante kele fe ante manga fe ante manga fuiti ni kula an ba fa ka dlan ko ri kono la son anye bele du kawdi sa fe bele du ya ba ngani mbara su ni ya buluda ka nyesi yoro muma no yoro be chamangela pour que bele du be ka na fa soro an continue an ngania akatu ayo koroni kadamu kan yini chamanje do ni katino bal la fa yoro mina kadamu kan ni pour sec datimine investissement mundu absi 42 milliards ko chamambina kono bele du yoro jalani na fa breti donc a effet économique induit nous population kango soro ou informer ko la ni aboy abina ndus kasa u fe an do la yinike parce que kunya on réussi de bi ma on la ka yala ka se dugu belajelena ka kuna ful chéri an nafa absoro chuna ka befo mo ka son ko ko furu labla ko sigda labla espace mundo chaque fuita kan donc gouvernement bulu no dan o betamenen ko ni akratan abi mo saladoni wa ambi la yini développement fanfait abi o gelea parce que 1% on le plus du développement alors ni bedu ko ni a développement kamo ka nafa soro na kara yoro ko na no nsombu an nafa bi chéri katme ba katana yomi ambalana ka foni tu Sunkalo Jara kanye afura chiko mina ka bono sombu katana e marawere kona na halna be Bɛlɛdugu ye tiena la ka ka da yoro mina ko de nafa ka bo ambe dugo ke ala ka bla family o mine kona na nambura yi amita jamana ko kana na julaje jakti mumbe bolo bi karamoko ase amta Sudan finitigila kamenu be fangala alsa ɲɔgɔn sama be olu ni Sudan jamanadenw cɛ kunnafoni so min be Sudan n'a be wele ko Al Jazeera ni Qatar jamana ta don kari don Sudan fanga furancɛ fanga ɲɛmaw ye o kunnafoni so ɲɛma minɛ ka datugu kun kelen kɔni ma se ka don a la fɔlɔ nga wale in kɛra Sudankaw ka nisɔngoya tagamaba dɔ dugusɛjɛ mun yɛrɛ senfɛ maa caman joli bɔnna nin tagama in kɔni tun b'a la ka bɔ Al Jazeera jabaraniso sanfɛ o kɔfɛ an ta Faransi ministre mun ka baara bɛnnen do Faransi ani jamana wɛrɛ ko ɲaw ɲɛnabɔli ma Jean-Yves Le Drian ani Faransi sɔrɔsiw ka ministri Florence Parly olu ye sigi ka fɔ kɛ juma tɛmɛlen ni u ɲɔgɔnna ministri mun be Russie n'o ye Sergei Lavrov ani Sergei Shoigu ye Faransi ministriw y'a laɲini Rusiw fɛ k'u kana sɔn cogosi la ka Mali dɛmɛ lakana sira fɛ wa k'olu tɛ jɛn n'a ye Rusi sɔrɔsiw kana Mali kɔnɔ Rusiw kɔni ma sɔn u ka laɲini ma wa u y'a jira Faransi ministriw la ko ni kumasugu kan ka tɛmɛ Rusi ni Mali jamana ɲɛmaaw de cɛ o kɔfɛ an ta farajɛ la
farajɛla jamanaw ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ Bruxelles ntɛnɛn tɛmɛlen o kɛnɛ kan Faransi jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔbaga minisiri Jean-Yves Le Drian o tun bɛ yen a y'a laɲini farajɛla jamanaw fɛ ko CEDEAO ye ɲangili mun ta ka Mali sɛgɛrɛ ko u ka o ɲangili kɔkɔrɔma don walasa o ka se ka sira sɔrɔ ani ko farajɛla jamanaw ka jɛ ka sariya sen dɔ ta mun bɛ kɛ sababu ye ka CEDEAO ka nin ɲangili ɲɔgɔnna kelen bin Mali kan. An bɛ laban ka na an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ Novembre kalo in tile 16 n'o tun ye kunu ye fo ka taa bila a tile 18 na nin don saba in sugantira an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa sanuko ani petroliko ɲɛnabɔbagaw ka sigi ka kuma nin fɛn fila in kan yɛlɛmaba min bɛ se ka don Mali sanuko ana petrolko la u ka se ka kuma o kan. O kɛnɛ kan Mali premier ministre Choguel Kokala Maïga y'a jira k'a fɔ k'u bɛna u seko kɛ walasa Mali ka se k'a ka dugujukɔrɔ nafolo nafa sɔrɔ. Karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala an ka jamana basigi na lafiya min n'an bɛ dabɔ kuma la yarabi Ala kɔrɔni tilebe bani ka ɲaka yarabi an ka jamana Ala ka segi a minɛnkɔrɔ kɔnɔ na minɛnkɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye min kɔnɔ na k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ maa si kelen na Ala k'a kɛ ten.